An balimaw aw ni ɲankuma kibaruya min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko accident jugumanba dɔ de kɛra alamisa tɛmɛlen Keɲeba sira kan. Ayiwa o accident masinaman in sɔrɔla car dɔ ni camion dɔ de selen ɲɔgɔn ma. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko Jara transport car dɔ de don ko a tun bɛ ka bɔ Bamakɔ ni k'i kun ɲɛsin Keɲeba ma, ko camion masinaman in ale tun bɛ ka bɔ Dakar ni k'i kun ɲɛsin Bamakɔ ma, ko u sera ɲɔgɔn ma Keɲeba yan fan fɛ. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko maa 8 de bɔnɛra nin na, ni muso 3 ni cɛ 5 o la, ani ko mɔgɔ 16 k'olu joginna, ko 8 ko olu jogini juguyara kosɛbɛ, ko fo u ye fɛɛrɛ kɛ ni ka na ni olu ye Bamakɔ kɔnɔna na yan nɔ. Ayiwa sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko accident masinaman in k'a sɔrɔla excès de vitesse de fɛ, n'o ye boli damatɛmɛ wale ye, ka d'a kan k'a fɔ ko a mobilitigi ninnu k'u tun tɛ ka taa dɔɔni dɔɔni. Ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko Menaka kunun an ka finitigi dɔ bɔnɛna a nin na. Ko o bɔnɛli a nin na k'a sɔrɔla ko u ni bingannikɛla dɔw de sera ɲɔgɔn ma, k'o kɛra 5 heures du matin wagati yan fan fɛ, ka d'a kan ko an ka finitigi ninnu k'u tun taara de ko sugu la ni ka taa sogo san, donc bingannikɛla ninnu de nana sisan nɔ k'u bɛ taa ni o sogo mobili ye sisan nɔ. A ma ɲɛ min kɔ u kalansolen ɲɔgɔn na, an ka mɔgɔw sera ka u laboli ka u bolitɔ u ye an ka finitigi kelen bɔnɛ a nin na. Ayiwa an balimaw, nin kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka lada aw tulo kan, aw ni ce aw ka kulomajɔ la.